Nasira, Madame Sako, Nasira Traoré, Présidente Nasira Sako, ma sebe, Dani de Paris, ma sebe, Inatali, ma sebe, Lamba Patine, ma sebe, Damba Bonfire, ma sebe, Adamane ma bien voir à Dosimani, je vois, Président Blalapounu 17h10, ma sebe, Laki Ketae, ma sebe, Kassim Nimaga ka foli be commerçant import export Kassim Nimaga bubula tege kama bla damne la sa ami forma me formu ba de la ma sebe musa kamite ma sebe sori kasoge ma sebe bubula e ma sebe daniye ma sebe Paris ma sebe daniye ma sebe Umar Marco Pisepen Dauda Jara Rarus Kapora Dauda Jara Rarus niye togoje amani ma sebe PDG la sanatrawe ma sebe Francier ma sebe Badrissa ye ma sebe tumingo amdalay ABC ami Baba Cissé Diop Oumar journal l'impartial voilà si ça n'a elle Dakagunga. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte des maîtres qui prétendent l'affranchir. Seule la lutte libère. Le 9 janvier 1922 à Parana. Mamadou Ole Bakari Wolo, Bakari Alpha Wolo, Alpha et Sekou Touré Soro. Rassia Balaïra et Kafolibéa. Mon ami Ras Balaïra, Barka Kanuna, Barka Bonyala. Et Don Jess et Kafolibéa. Mamadou le Sage à Kafolibéa. Dani Bele Ba, Haji Dani Touramagan, Sungata, Babemba. El Haji Biliba Dani de Paris Kafolibéa. Dena ndenge mandi ko buba fane ka foli be adamine ka kae ka poala kani boala buba fane mbifu ndenge buba fane ka foli be moi docteur Rumi mena ko moi de solidarité amba nyina présent le doba tala chogel na ka durukiba ani ga ministre wa ka doba usarala ani député docteur Amadou Maïga ka foli be ka barka kanuna mba barka kanuna mais Saïga Jonyala, maman qui n'est pas fait, Saïga Jonyala. Docteur Amadou Maïga ka foli be tiñetigi ben le cerveau katika ka dangele mali kuna wolo de ben le cerveau ka foli be il faut qu'il wole nyumando PDG la sana Traoré ni mieto ya daga prena naji bebe bonduma angata antera denena metam ansera wala dalina la fembe be fola jamana ina anya do tiñe taka bekalu Dani de Paris Nasira Madame Sako yananga do ko kono kado ba kono lu de ko kubise amanga chokoro ba fo jakite barabara jakite jaja mabe na duna kono kabalo bini tikanya kala katla kake yirama horoye kake halalai jamana ifembe be ya sanuna le Mali 3e nyame bika kera 4e Tanzania ngalonga boy nyola Mali de premier bagana CEDEAO la Mali de 2e ni Nigeria bora mais ambe garibu de nyala dron ka garibu palanta yala garibu o jamana halabilindi aw beta 252 milliards 500 millions présent ko ta ko to do kuma mugula do ibe ka ref sara na buba fane aw tu me kan da boy be ka ya kai wartien oh Karim Kunguluba, Karim Warchie, Amina Tay Warchie, Ibe Kama Kote Jamanala, Abu Warka Foroko Katabi Diguma, Abetabi Shekamala Dema, Abaketa, how you run as a winning, Papa. Uma Fuige, Wallahi. It is a Gibulu da Kokelina Kauyake, Umo Tabara, a Bekalu.
Ambanga musokoroba fono e yaresi ni magara M5 la be digala o kaka digala bubula M5 kelege o adarana general bubu kelay ni lawo me bubula te do kalunga jamana be marsila ni kaluni asimi ala ka barka do miyanga kela asimi ananga mogo asimi ngake gunde c'est un stratège yanuka do nan sigira Sorbasu ye jamana be colonisé ningo colonisé colonelu quoi oh sorbasu tise ay ka keleke on de tise oh on tise foya oh sukaro nan sigira ambe sukaro boye ka ke di nan sigira ambe jahanama kono ambe do arjana kono naw sigira suko kilo be kani dia bawo ka kera jugudi papa ka buba fane agira malo ya malo bubara bae wallahi ambe kumani ala ce pati am ala ba ni ngala sini lahara anga suru ala la bini dunai ni ye sambi oroni ni wonani sono ika suru ko tigila ka teme dunaka ane kelege ko fu imani ane kelege ko ibe ka desera ane biesi bewu ane kelege mebi amma ni misa ibe ka takali la de preza ko kan sandi ni misa ko ibe ka tara Nevinu fana nana tiɲɛ la tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu an ma fɛn fɔlɔ ni kumana ko kalo saba kuma dabo ni kumana ko kalo saba ko Toma Sankara nana kalo kelen a ye jamana yɛlɛma kalo kelen a ye jamana yɛlɛma kalo kelen a ye mobili bɛɛ feere ka kɛsiyɔn ta ka bɔ yen ka R5 san k'a di minisiriw ma ale yɛrɛ 205 san Sankara bɛ faga don min a taara n'a ka 205 ye aw bɛ vérité kɔnɔ yɛrɛ n'an kumana ko a ye temps d'aw ma temps tɛ d'aw ma dɛ ni transition sera mois de février n'aw tɛ se aw bɛ taa ka bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na kuma in ye nin de ye Diko y'an janfa Diko y'an janfa a donna misiri kɔnɔ k'an to yen Diko tɛ hɔrɔn ye Diko ye mori min ye janfanti don Diko ye bori sɔnna ye k'a bɛ cogo di bi aw bɛ Diko ka da dɔn min ya moi je suis le mieux placé qu'à voir. Je suis son général maréchal, l'homme des secrets de Diko. Diko de Bekanga million Greenwa Kemetabia. Diko de Bekanga million Biguna Niduru Tabia. Eraka Waringa Gabrina, Mununa, Inika, Rivanica Bambla, is a Dovala Kadi Danima. Ulukone Keleke Kutui, Ufan enough of Bani. Biulo Nindu Ekele, Canala Ja Besek Marato, Utuma Bara de Sonodro, Utula Kule Andala, Ibekaya Dunda, Karimia Dunda, Geneva Mamuda Jenga, Bekaru, a Chitikin, a Bekaru, Konekote, Mareka Bula Koti. Sisauna, Asiminka Kune, Bubakar Nyare, Armedele, Voisini. Iba Peter ke ko Hasiminka ke gungoju uye kule beke ya ka boro fara ka daga bon uyan tarai uyan jamba Hasiminko ni tekele kunye ko ay bandaw ta ka boy ka tabla gamforo la nola ako sisa panga yaka ne ben si kuluba kaula je kalo saba dira uma bika kara jugodi ka be tugudi Recalé, policier, recalé, walidé, ouye, qu'elle gagne 5 mots, la ouille, n'a non pas. Bintigalo, katakata, n'intiku, moho de bora, ka boulevard fa. Bika betugu. Yala, segenda, bana, wa, ouye, saya jora, saya bekanga continue. Sorra sifaga, ajora wa, akaduguni kununi. Wallahi akajuguni kununi kone kote dugu bete ibe ka katana buwa fana utume duguti ubure obeta ne biwe dugu mine kalo kele kletan mate do mate bo mate seneke nu ulila sabatu de tay kele au se kata kele me na sira wardu yoro la na nafa ayi ambe kalori anche Gugnarasao avait fin venant du so qu'elle a pas fait de doigts fraternisation à votre bari de là quoi
ne b'a fɛ k'e ɲininka o ne ko PDG Lansana Traoré komi aw ye école karamɔgɔ aw ye professeur ye ne ma kalan Marina Traoré ne ma kalan ne bɔra 6e année de la mais refondation kɔnɔ o kɔrɔ de ko k'a yelen ka dɔ wɛrɛ daminɛ ni ma fili ka refonder ka fonder tubabukan na ka fonder k'a ci ka taa ka segin a ma sisan aw b'a fɛ k'an kan tigɛ k'an yelen de k'an kɛ maa kura ye wa ou bien aw b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de ci ka jamana kura jɔ hali n'i ye nin i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye et puis u bɛ taa ka min fɔ n'an sigira an bɛ papier min kɛ référendum mana kɛ président min bɛ na o b'a kɛ diyagoya aw de ta ye maaw ye président bɛɛ n'a ka programme de bɛ na président bɛɛ mɔgɔw y'a élu programme min na a b'o de appliquer aw ye min kɛ o bɛ kɛ mɔgɔw ka diyagoya hali n'i ye nin i b'a dɔn nin fana ye nkalon ye o b'a fɔ ko bubula yɛlɛmala bubula ma yɛlɛma dɛ bubula bɛ tiɲɛ de kɔ ne bɛ yɛlɛma n kaburu de kɔnɔ ni tumu ye n dun o faama tɛ Mali kɔnɔ Nasira n bɛ n bolo wuli k'a ka mugan bɛ ne kɔrɔ ni maa min ye sutura n'i m'a fɔ Ala k'i ta tiɲɛ o parti politique de Mali kɔnɔ ko ne ye ji min hali min ka so n'a bɛ Ala k'an ta tiɲɛ kuma tɛ wari ma bon ne bɛ n dabara ni bɛ n sago la quoi aw ye fɛn bɛɛ fɔ jamana in kɔnɔ yan sisan a b'aw wolo kalo 3 hali bi kan ka muɲu maa min ma se kalo 1 danni hali n'i ye kalo 10 d'a ma a tɛ se ka foyi kɛ ne bɛ kangari min da Tunkara Ɲare a fɔ Tunkara ye ni Asimi ma jamana in minɛ a bolo la komi Guinée cɛ y'a kɛ cogo min Asimi teri don président u ye Alpha Condé minɛ f'a bɛ wɔsi i ma y'a ka butɔn bɛɛ bɔ jin de tun b'a la u ye mélodie de k'a la sanfɛ k'a lajigin ka mélodie bɔ a la a sigilen fo ko a ye tafiya kɛ an ye nin fɔ a ye o ni Ala ye bonya d'i ma san 80 kɔ e kan ka f'i baara dunna la sa ka 2 mandats kɛ e bɛ tila ka na k'e bɛ 3e mandat kɛ i b'a dɔn min ye coup d'état kɛ i b'u dɔn u tɛ tɛmɛ mɔgɔ 500 kan force spéciale mɔgɔ 500 olu de y'u ka coup d'état kɛ tɔw rallié la la an bɛ dugawu kɛ Dunbuya kɛ ni hakɛ taara berekɛrɛ ɲini prisonnier min tun b'a bolo opposition na a bɛ mɔgɔ 79 bɔ u y'a bɛɛ bila ale bɛ kaso la olu bɛ kɛnɛma dunna bɛ ten de o PDG Lansana ni maa min ko i bɛ se i tɛ se foyi la min bɛ se o ye Ala de i na taa don min n'u b'i jigin ka bɔ i ka sangaso sanfɛla la i ka V8 jɔlen don k'i bila mobili kolon dɔ kɔnɔ k'i sigi dɛmɛ na ka di Ala ma o don kɔni i b'a dɔn kɔni k'a fɔ k'e tɛ se min bɛ se o ye Ala de Bouboula, le premier jamais égalé. Bouboula, le premier jamais égalé. Président Cameroun nana kabiri sokɛ ninnu nana an bɛ kɔngɔ de la jiminɛgɛ bɛ ɲini k'an biɲɛ kari sogo yɛlɛla hali forontobani malo yɛlɛla tulu yɛlɛla sukaro yɛlɛla nka olu yɛrɛ ma yɛlɛ dɛ olu yɛlɛla u bɛ kan k'a dun min tun ka d'an ye aw ye i bɛ k'a bo ye an sara tun ye nin an ye nin bɔ a la e ni Ala cɛ kuma mugu gansan kuma mugu ka t'i da kɔkɔ bɔ miliyari 2 ni miliyɔn 100 o wagati kelen na maaw bɛ burusi la u tɛ sera ka sɛnɛ kɛ o wagati kelen na dɔngɔnɔw bɛ kulu sanfɛ u bɛ kan ka faga komi tɔ o wagati kelen na maaw bɛ gabere tuuru la u tɛ se ka ordonnance ta 400 o wagati kelen na balo bɛɛ gɛlɛyara aw ma se ka hakili sɔrɔ k'o di aw bɛ taa miliyari 2 ni miliyɔn 500 de ta k'o don kuma mugu la ne denkɛ Kamite ko ne ka taa n ko ni n taara tasuma ka bɛ ne la n'u ye invité ni n taara Ala k'an ta ci n'u ye ne invité Dani ni n taara Ala kana hɛrɛ di yan n tɛ taa kun min na wari in ka ca n'u ye dɔ bɔ wari in na n bɛ taa mais tant que 2 milliards et quelque ko de bɛ kɛ ka kuma mugu kɛ o y'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ dɔw la o y'a sɔrɔ dugu dɔw minɛnen don n tɛ taa ne tɛ taa miliyɔn 100 200 o bɛɛ ka ɲi mais miliyari 2 kuma mugu
ni kuma tun bɛ so jɔ sisan b'a sɔrɔ Mali kɛra jamanso awɔ buba fana aw b'a bila réseau kan ko ni refondation in bɛ kɛ nin cogoya de la avec 2 milliards 500 millions dangaden de bɛ taa n tɛ taa hali u ye invité n tɛ taa ne ka taa dɔw bɛ jate dun na ne bɛ taa dɔw bɛ sana dun na ne bɛ taa dɔw dɛsɛra ka opérer ne bɛ taa dɔw dɛsɛra ka opérer ne bɛ taa dɔw ka dugu minɛnen d'u la u dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ kɔngɔ b'u la furako b'u la ne tɛ taa hali ni Diko taara ne tɛ taa awɔ n ka président don dɛ mais n tɛ taa nin pantan wa kana kasi bugula bɛ yan tant que n bɛ souffler kɔni n bɛ nilakili ala y'o di yan aw kana jɔrɔ yɛrɛ et puis dangaden de b'a mako tant que aw ma sɔrɔdasiw ka wari kɛ 500 walidenw de bɛ sala don o don subon bɛ k'anw kɔnɔ yatimɛdenw b'a kɔnɔ pourquoi aw tɛ malo san ou bien k'olu kɛ miliyɔn tantan ye k'u fa de sara jamana ye aw bɛ taa aw sigi de transition vous savez an bɛna jamana refonder n'an y'a refonder o tuma a bɛ kɛ ordination ye Adama Jara don Kasimi Bugula ne nin donna sanpɛrɛn kan ne tɛ taa aw ka nin na nin ye nkalon de ye Mamadu Fofana ne tɛ taa nin na e ye burusi mɔgɔ ye Mamadu Fofana burusi bɛ cogo min e b'a dɔn ka sɔrɔ e bɛ bɔ dɔngɔnɔ dugu la u bɛ bɔgɔ de la yɛlɛ sanfɛ ka sɛnɛ kɛ olu bɛ cogo min an b'a dɔn ka miliyari 2 ta ka don kumamugu jalan na ka wari bili kun aw bɛ kan ka ko Belgium ne tɛ taa n b'a fɔ sisan aw kana carte ci ma dɛ n'aw y'a ci ma dɔrɔn n b'a fara parce que n tɛ taa voilà n'aw y'a kɛ miliyɔn 10 ye Morikɛ Sisoko n bɛ taa ou bien miliyɔn 100 o tuma o kuma de don wa ou bien ka wari tila o de don ko in ka bon hakili ma quoi CTT tun bɛ 15,000 de ta kalo kalo CTT Zumana Sako ninnu ka fɛn wagati la 15,000 mais bi miliyɔn 1 ni 100 ne y'a fɛ jamana in tɛ hɛrɛ sɔrɔ tɔɲɔ mana bon yɔrɔ o yɔrɔ ala tɛ yen fɛn bɛɛ bɛ fɔla jamana in na a bɛɛ kalo bilahi président fɛn bɛɛ bɛ fɔla jamana in na kalo don dɛ o bɛ kuma nare ni kuma nare ma de fɔ an ye dɔrɔn k'an hakili la ɲina ka sɔrɔ k'an ci an galaka la k'an nada dugu ma o bɛ tila ka yɛlɛ an na n b'a dɔn bi M5 mɔgɔw bɛ yɔrɔ min n'i ye n d'u ma u bɛ n d'u ne tɛ siran M5 mɔgɔw ci maa kelen tɛ yen n bɛ siran min ye n m'a d'u ma n m'a d'u la u ma deli ka bɔn di ma u ma deli ka mɔgɔ ne ma Bugula bɛ sa tiɲɛ aw kana siga dɔw la n'i bɛ kɛn fɛ salamu la n'i tɛ kɛn fɛ a to yen o y'i kungo de an y'a mɛn fana k'u ye ko ne wuli ka bɔ procureur-ya la k'u bɛnna la ko k'a bɔ yen an tun b'a dɔn a bɛ laban kan a ka communiqué la papier la ko min bɛ yen sisan Timbo k'a taara Asimi voir ko ka so d'a ma mais n'a ma taa a bɛ mun kɛ a bɛ don bugutuba kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko Timbo jɛlen de don ni villa tun b'a bolo a tɛ taa ɲininka fɛn de t'a bolo a bɛ taa Asimi villa d'a ma k'a ka baara kɛ a ka nson ninnu minɛ k'u bɛɛ don kaso la Asimi taa n'a ye an ni Sidiki Kuyate ni Ben le Cerveau ani Mayiga Amadu Mayiga ninnu docteur an b'i kɔ an b'i kɔ i kana kuma i bɛ kan ka min kɛ faso la i ye min fɔ Faransi min di Faransi ma an b'a kalama Sadio Kamara bɔra ka taa Irisi jamana la min fana bɛ yen an bɛ dɔ kalama donc a ye taa n'a ye ne de tun t'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ n ko Sokɛli taa n'a ye Sokɛli i kana taa n'a ye dansira la voilà kana taa n'a ye dɛ mais Asimi taa n'a ye parce que an bɛ taalagun min kan n'aw yɛlɛmara Bugula kelen bɛna k'aw fo mais ma ɲɛ ta ye fɔlɔ maliyɛnw kasira de ko kɔngɔ b'u la i bɛ ka kuntanjugu ye koyi aw ye fɛn bɛɛ fɔ yan wari dunna wari tɛ ye i bɛ ka n'a ka famille ma famille d'abord Karim Kunkolo a bɛ taa a bɛ ni jamana dila ma solution b'a bolo mais ne b'a fɛ k'i ɲininka président k'u ka di commandement in bɛ min yanni i bɛ ka bin ni papier min t'u bolo di commandement k'u bɛ jamana jɔ n'a ye a bɛ a tunna Buba Fane ninnu fɛrɛla mɔgɔw ma foyi hali n'a ye 2 ans d'u ma u tɛ se
Sogal balane me fangala chuko mi ba do ko mi tunzo bi glo yiri la chuko mi patawa do ko do wakati kera har mi do parlatan songa minu me parti politique ba kale ka boy wada la nabe kuma roro. Vous savez madame et monsieur, cette transition est très bonne. Mba fa okan neme asimi ka foli bawi abara asimi patriotique asimi aw yere ba do ko ni jamana imbe katolale de ko asimi yu jamba anga boni ngono anga ke kinge fola ibara bise kumala kumai. Vous savez le Mali nous sommes des patriotes, nous connaissons ce pays-là. Ce pays-là est tombé, nous pouvons le relever aujourd'hui. Vous savez, le Mali est excessivement riche, mais ce sont ces dirigeants qui ont mis ce pays dans le pétrin. Je vais vous dire, si le M5 est venu au pouvoir, nous allons faire tout pour redresser le Mali. Président, Namakuma Messa. Et alors, Amese pour Tambadou, faut quartier Malila. La famille Tambadou, il faut quartier Malila. Basirando, Aninkilemba, Monangola, Kemi Yajo, Ani Bafanta Kulubai. Président, ni Fariana, il veut Fariani, Matati Kono. Wallahi. Boubafane ni Matati Kono. Dani de Paris Belebeleba, ni Matati Kono, il veut kuma. Ngani Matati Kono, il veut Sram. En parlant de Bangoni plateau, grande révolution, son job est une grande fois. Si ça te va, Kachoroba ou la Bodo, qui est en Congo, se fait pas métier ou en Congo. En ce moment-là, je suis comme une tasse, mais qui est à la porte à Kanga Samara. Ha? Oh, de Wululani. Hassimi. Ante nous n'y le rendez-vous ici. Donc, fait, Niaga ici. Wallahi. Boubacar Nyare, nga foli la se tungarama. Ko jibondo kaira, sameko. Kanichi. Asimi ngamiyon kenanya ba doro la boy. Oh, Boubabane Mautungore, Dani de Parikaka Warendi, Kakatabla Kessikon. Nabla la Marico Kawarbla la Kessikon Amadou. A tabla Kessikon, I read about Alaje Abedo Dami Fekalaje. Particularly no 10 milliards, no Togoya for Yeruludi, Halala. No Togo best second one, I will prefer a Kanafa Dena Modoma, a Barcano Togo. Ambe Dongono Doni in the Anibobo. Je vais vous dire, vous savez, ce pays-là est extrêmement riche. Ce pays vient de loin. Sangue Samoris, Sungata, Firum. Si on nous donne le pays-là, on va redresser. Baro MC Moko, Bigo, nous y sommes Farabara, Autiseno. Aure about all cheats never. But the Moko Dumini Dumas out free, Yama de Rama when no never stop for Pina. Now, Manda, we are about to we may never fall. On the house of Denia, Kangamarsi beggar. Going not and a Diku follow the Togo President Diku. Mama the Guru D and Enforcement Guru D. Kaka Marechal de Kumala, ne. Dauda Magasaika Bolivia. Mamadou Touré, 2 millions de personnes, club de soutien Imam Diko. Ukokuba Magoya, et même never pick an ingaligo. I'll say an Adiko Nina Dewa. Aya Dablamuna, I continue. A président, Wallahi Kalonti Setiela. Dani de Paris, Wallahi Kalonti Setiela. Malion Kimuyarasao. Minum Bitumban and Nakabi Tuguri. Our Mama Tugura, Walaya baby. Mama Tugura Digo, Walaya baby. Katlaka Tigira, Alala Katigira, Maula Mami. Mama Tugura Digo, Wallahi Alaya baby.
bubu ba be kana on to koma bubu ka be Niger ale ra ba ro ka be wole wa ba do bu na to koma na oh nasa bu dani abo bu ye ka kana bube ma boli bube be ya uya mne ka do ye dana mama yanga duro me fla yiri ibe wole ki nyininga ya do nyona harna be M5 mo gola au bebe nyininga au bebe nyininga kelengele har M5 mo go minu ye gamana imara now ya du au be nyininga now ya du au be taksola hera be si hera be wala an sekana naga ka ini negani bala bo jamana imbe jo au be takabu ma wara dana oridu musega to go kalo ka ni popa la Preda ya de bola jamana ini asimi ambifu aye lujura to walu ka papier signé koko kera jamana ina asimi ya ga ale lo koko ka ga signé ne ba be ge ni ga wa bo so ke lo ko bi wulo la nduru ko do mo ba la ri abe se kuma na thara yemba abe sorra suga benino na abe bogolando na abe gese finino me anyine na me gore ko million bi wulo na nduru ko be chugo dide ko pende wa ale kala wa Dr. Amadou Cissé gindo ka clinique la Mbifo nterkero ka baraka bugula kanona mon ami le professeur émérite n'avait fantam fait n'avait de bagato fait professeur Jara atete ka lokutan sula har ni fenti bola be warbo ka di mai kata wallahi abarka Jara ninde dunayo kalangela nunu nana Mamadou Fofana unu ka beti dukuruni nunu ube kansi funya kili be botije moi je viens de Paris moi je étudié à la Sorbonne donc avec lui uyanse olu yanse ni dingan wono dani makalaw parantidu na be kanga ka foto jo na dabara na ka kewale dani makay gorawo diguna bete kanga la je amuna abe min fo kana bele ba Dakar ka furi be jo bala ka furi be ale ko ne ya ka ko bugla ka general de ay ka barka nena ale barama de ga no ka barka Jason ka barka bugula kanuna mon ami ras balayira ka barka bugula kanuna musalami fondo ko ni ndo abe karge mala ni dani nunu tunte sa mazru ye bugula ke je bara sa mazru wen ki ka bara wallahi ani Jason ni magarana ro rubena ne te video la je ne te réseau ga basse tout samake buba mbi wala nyumando ka baraka bugula kanu ansera dandugu sawara manyara mama ke beta kati black azul sumaila pane jigurana si ka foli be president ki yere fo ki wala nyumando ko yele la tulu yele la sugoro yele la Sheikh Modibo jarala nana ya kalo konondo ay dogo vembe o Modibo ya Modibo siribe Modibo siribe capitaine de anale ay minge be ya c'est comme me avec bagelengo ay serdi borale bela hari maison de jane Modibo siribe ale dale meya élection na wi zero dam nyamina dengili no me tek fuya dala zero national zumana sabo abeya Malik Koulibaly le justicier abeya Maman Draman Traoré MDT ika foli be jamana imbe josao tange siriki yiriba koro belle cerveau bugula sori kasoge Jason dani belebele ba elaji dani Jason naira jamana imbe josa chega geche asime Mbifo ala yanga musokoro bae fali do tumbe fali mi me mogo be hotere atoko de tuye fali Dauda Magasa uma fili Sherif Usman Madani de Bazande Mahmoudou Biko ani buye no lu jora dro ya bane president sori kasogemba fie ni wora akuka mbaru ukatani kidal
Ni sambi woro teme mako be mina idawro. Jamana imbe halagi dinga de kono ibaro muna pasi ube kanga bi fanta unite se baka doka. Kata mako ka yoro chi ko zonero forcier. Ne tale kodi ban digine Port Boué quartier de avion so de ka chi katla ki chi bolo ka mauto sandi koro. Eni ala jo jamana ye jamana e. Jamana ta siene ne do ni babu baba ko mba danga na danga be mina ka folone la nyera ka danga. Abekalo politicien nous d'enseigne yorola et baro be minga c'est-à-dire vous venez nous voir qui vous quand jasile nous de quoi. Vous savez le Mali est un pays agropastoral. Vous savez le Mali est comme ça. Le Mali est 3e ordre. Donc maintenant on veut réussir, mais il faut aller doucement. Moi je viens de Sorbonne Abekalo Fadento et mi président bado mami mise ka mauni yorola ka warde make bisi eko du o betla ka bi ma ko sama singamba sama era baron ye kalo e fa simplai era simplai sama e sinani e bese ka ke sama e du ha bo jamana halaji ro ni tara badinge kono sai beta soro bin vere law de be kulungo o be ka ngata bin tige bunga unna to Mali bufa anga pedingo Mali afa asal o be balu o maso Fadento dumina ganao ambassadeur madu ulu kana ku katto dorome ko fara no nga ko bla jamana kesi jamana de ndo wodu we Fadento président na afiye amesegala yi bubula ta bolo uli jamana mina ya tene président ibe ganga mbla direti la ngo mesegaka ni mbolo kele mbolo ulile vraiment kele nga bodro réseau kan on de la ka mugandi bubula ma fama ni ya ke ko kan sante kuma ati parti politique do ka bodro ko bubula de la ka ta bobra siga so ko e gimi ga so ni ya fo me kuma haram ati do ne be kuma fato ante kanga fenyina la wi ai amba fo mo gomin tonyo ne do ko fo anye bande minuna no be sala no e sorra suwe dungo do be sala dungo do ni min ma do fa ki sebe chura o bi chi ga forola do ki fa o wakati kele ne la kanga ta refondation kan fa ka ni ile ngata ka se kurwa ne na tibo kana ore do arni makala njange ka refonde ko ne we de ka chita kanga tuguni kalo ine ko ne te tuwa wari ngacha no e dogo wari na no e mite meta me ka wari to 2 milliard ni ntarala kanta jinteta au kana karti sima pasenteta jamana utungo ko colonel de be jamana marala refondation e awi jamana be coloniser hari kanam ayake sorrasie hari empes ayake sorrasie otma jamana na be sora jomena kelege o sita ba woro awe munke o be kanga balo jege jalana do no repare ke nge so mara ina sufe o futise ka dum o we o te dara ka dum o wakati kele ne la ma be milliard plani kota kibe to do kuma kalilu jara délégué qui ka kupuve ko ngaya kenega ni ala sonambe mais ni fama ko bala tetare ante fama bla baro ne ka fama yala di wala ne magote fama shi kai sogel ka barama duso magota ka barama lo hari marana na ma baragaya mogo meta bararo fajiri sogel rebe me 6h moins ne na be me dogo ramba ka fe manga pion to be kana nyina ka be barara ate fuli angol ma be sogo ke me woro maro bienze mogo go no ba so so we kana fe be go bubula o ya kungoli bubula mata o pe au tene balo au ka dro me temolo nje sao ma au ka fenge ne ba fo au ma fui ke bolo voilà. Saya Diallo Sara le 10 octobre 1912. Saya ko fa to ko be kanga ko. Muna ke wale nindigo. Thomas Sankara l'homme du 25 décembre 1949 à Yako Joseph de Marguerite de Philippe Auguste Fa Mariam Sankara che saya ko fa to ko be kanga ko. Ke wale nindigo. Dabade Modibo Keïta né le 4 juin 1915 à Sara hari biya to ko be kanga ko ke wale ni. Nye fen fen bi
kaya ka faso bo nogola be sarasima sadlanka buba bone Thomas Sankara marfa de afaka Amikal Cabral marfa de afaka Martin Luther King marfa de afaka Che Guevara marfa de afaka Mahatma Gandhi marfa de afaka Malcolm X marfa de afaka aya fonye dron Capitaine Mariam Wabi marfa de afaka saya kofe utobe kango Segente ma fabi nyeni na ikato tambela preza domini ikono bulla dro ye buji serikat matlaka odo ne ba bo sieti ubita ka bo matlaka papa era komasera ka lunch yo auta da de ngana obe iste do yi muso ka bo ite point me na ikati paka papa ka bo ke chara ku kunyende au ke venga la mau Ika bewiti tu dala, kita sangat tu sampai gila jika tido bola. Ni mo dun si fatore. Amba peminga bango fe. Utte menayoro bula kanan terai beyan jamba be, mo bula tau terai mau terai muna. Ne nyeto la ko. Sven fe kakanga kene ne ba marina kan ne faya begeni. Sven fe kakanga kene duna kono neka cokoroba ya bekeni kaso diam kamuso furu ka diam nyendia warila kan dia togola kan voyage ka togo nyini ka togo soro ka mandia so nebe mumore ni ka wari jo bugu baga uga nyini ka bargala dani ye sanga bine buba fane ay jamana deun terai ube so abe kanga mine Mama ni tori tugoya la ibe sani tugoya. President ma delega ni vi ngoni seri dala ibe se ka dune fara. Iseri kono barala ma jigi iseri bolo la kamine wallahi har ni make milliardaire ibe sani tugoya. Ma be ba be ka bula ya ngera buru mubili ni. Wala ni buru mubili be te ma kadi mawe me beta. Munyo nyemi fo. C'est qu'à la bouche. Malika Boma, Buba Panen, to Yam, and some of the Yabla Rezoga, Bula Tarani, Bayadama, Atisika kept the market. Everything. Wakati Suriana, Ibala Bani, Anga Chain, Ajuan Kakura. There's announced my video kepi. Any net to make Jamanabla. Dimati Amake. Mau bene wulila bubula resera dia wul au da tonga labnya doni koro ko masra kana ku prezanya mama video wona make ne emission drone ga milike ka barka bonya la barka di machine lendi ma babi woro se kana ga video lagi 60,000 tomorrow 60,000 doge hari kena tu lagi ibu kuala ma kuala ni chi Dani de pari me kuma kelen fawe naw ya me domudu ko bula tara fama pe ko nyamine neni ni kana boy ala kan fa ko yoro parti politique fana be ci sino sungalo la ba kalama lobo ene wole ko ngata molo ni sugarota nga ko lobo e kaniti ka barka me akadi do ma bula ka sanni nyode kwa ka ede ka komba Abono gula do mena golonga parita ka liga embe ni sidi ko ngaja ala mado atete wardine manimba okera yo ado no to gobe apolo be prince be ere mami be kongo to ala ki banedo kongo ere tenela alhamdulillah ni yo go nyala bidru wale kongo tena membe hamimi yo famo fantau nete ke meri ndike dividende numero la aporane buba bane konga do sente gongonte ne dabara de ko malio nyente numero la kane do sente gono mambe ala so go abata ndambenda ko obo kake fantau ya ajuwan kala amba Maryam makalu ka fuli be api bafu arama ore lanti se ka jamana in jamba ko chokoroba do nana ko ka bubula aka gelema arama musafi e pasami me ba da tuno e bubula jo sisa bubula pasaka lamba da babano e milite manamini ne bolo e milite maro e ka pandilla er minge
Voilà, nege karabe julu tuma ndenge de bolo. Araman jaranu ba wole ko nostra da mes. DJ Subagaya. Ah, sorcier, what do you get? Sorcier de Subagaya. DJ sorcier. Président Sorik Kasoke, président du club des amis Bouboula. À présent, aller de Blabololo s'en va. Le défenseur des pauvres, le commandant en chef, le maréchal, le général de Diko. Le haut commandement militaire de Diko, c'est moi. L'homme secret de Diko, c'est moi. Président Diaria, Nama Diaby, Tunchi Kokola, Tigrefa. Tu sais quoi? Combien de tout à la tatala? Fallait que Nekala Bouta la Tonyo te Kumi, Josani Klokaja. Awa Wulut ni Gelendo. Kambe di Masiwarani ala sona. Ni kutuba diara Mogomiye, Bayi Natal. Salamullah, Nama Diayi, Oyi Kungui. Kambe di Masiwarani.